nin kuma in b'a sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 20 ale tɛmɛna ni sanga 30 ye Mopti marabolo ale kɔnɔna na wa a bɛ Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o cogoya kelen na an balima Seri Fila tele filɛ wa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sigilen no Jabaramuso kɔrɔ ni sanga in kɔrɔla la an b'a fɔ ka bisimila ni bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛlen ye kunnafoni daminɛ la ka bɛn ni bi sibiri ye novembre kalo tile 22 san 2025 jɛkulu association malienne pour l'unité et le progrès de l'islam bakuruba fɔli la AMUPI o maaw ye u ka san sigiba ta ko duruna o kɛnɛ sigi ni o ye congrès ordinaire ye sigi in yɛrɛ a kɛra u jabalari kɔnɔna na Sotiba ACI la Bamako sigira fɔlɔ o kɔnɔna na ka sanga ni dinɛko ma ɲɛma caman olu yeli ye a kɛnɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni AMUPI maaw u ka kungle n'a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye Seri Fila Jabaramuso tɔgɔya la Tɛnɛɲa Traoré ani Abdoulaye Jara kɛra baaraw seere u y'an sama minnu na an ka jɛkulu seereya AMUPI ale jɛkulu min ɲɛsinnen silamɛya diinɛ ɲɛtagako baaraw kama a bangere ni sisan cɛ mɛ kalo tile 27 san 2025 o de kun y'a ka san 45 sɔrɔli ye a ka ni sigiba ye ni y'a ta ko duruna n'an ko a ma ko congrès ordinaire a baaraw daminɛna ni alikuranɛ sanuman kalali ye Mahamadu Ture fɛ ka fara commune 1 maire ka premier adjoint o ka bisimilali foliw kan min ni o kɔfɛ AMUPI président nationali ale kumara maaw ye sigi in yɛrɛ kan ni k'a kɛ hakililajigi ye ni ye silamɛw ka kɛnɛ dɔn nin de ye tɔn yɛrɛ sigila ni kan min k'a fɔ an ka to ɲɔgɔn bolo pour la paix durable tɔn ye bɛnkan de ni tɔn ye bɛnkan ye a bɛ san dama-damani kɔnɔ ni tɔn y'o kɛ a bureau bɛ renouveler tɔ tɔndenw ani bureau mɔgɔw n'u bɛnna kan k'a fɔ minnu yɛrɛ bɛ baara la u tɔgɔ la u jɛnna n'a u ka taa n'a ye ko wɛrɛ t'o la o n'u ko fana mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ balo la a y'u falen mɔgɔ minnu bɛ yen n'u man kɛnɛ n'u tɛ se ka baara in kɛ a y'u falen mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u yɛrɛ ko n sɛgɛnna n tɛ se ka a continuer a y'olu falen bureau bɛ dilan nin cogo in na anw fɛ ni san 5 dafala o tɛ k'a fɔ an b'a falen 100% bɛnkan min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an b'a kɛ kɛcogo la fɔ ɲɔgɔnko tɛ kɛcogo min na fɔ ɲɔgɔnko caman tɛ kɛcogo min na o ye a b'a fɔ a ma kuma dɔ compromis dɔw b'a fɔ a ma consensus bɛnkan tɔn yɛrɛ bɛnkan ye ni jɛra bɛnkan kan an bɛna bɛnkan min kan a bɛ baara kɛ AMUPI ka ni sigiba in n'a bɛ kɛ san 5 o siratigɛ kɔnɔna na jɛkulu in sigikun ye ka se ka silamɛw ka kelenya sabati ni u bɛɛ lajɛlen ye kelen jamana ka basigi ani jamana ka taaɲɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ kama kɛnɛ in n'a kɛra ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ ye sabula AMUPI yɛrɛ ale ka bureau bɛ Mali région caman na o conseil islamique du Mali ka fara dinɛ ni bato ministre min bɛ o kunna o kulun filaw ka nɔnabila minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la u ye waleɲuman dɔn foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a ɲɛsin AMUPI tɔndenw ma ani Mali silamɛ tɔnba fɛn fɛn ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ sanuman in kan fo ka taa bila maa ma de bɛ k'a seko kɛ jamana in basigi ko la n'a ɲɛ taga la ni k'a bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ k'u bɛ fo o yɛrɛ ɲɛ ko ci kɛ ko ɲuman na o conseil islamique tɔgɔ la Mali silamɛ tɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka foli ba aw ye an ka barikada ba aw ye ala ka sinsin ala ka barika don AMUPI la ala ka lumière don u dusukun na an bɛ dɛngɛ min kɔnɔ bi jamana kɔnɔna na u ka se ka initiative dɔ ta k'a yira anw silamɛw la k'a yira fanga la k'a yira Mali bɛɛ lajɛlen la ni de ye bɔda ye ministre ko an ma ko n'an sera kɛnɛ in kɔnɔ foli belebele fɔlɔ k'an k'o ta k'o si ale fa ma n'o ye AMUPI ɲɛmaaba ye Elhaj Ishaq Traoré ko a b'a ɲini kɛnɛ in kan a k'an ka jɛ ka dugawu k'ale fa ye cɛkɔrɔba in cɛsiri min b'a la diinɛ la cɛsiri min b'a la jamanajɔ la cɛsiri min b'a la silamɛya ni diinɛ wɛrɛw kalali la ɲɔgɔn na ko a ni foli ni barikada ka kan k'an ka jɛ ka dugawu k'o ye hali bi ala ka si diya ni kɛnɛya dan n'a ma
ka sanganeremi symbolique kɛli min bɛ tali kɛ tableau d'honneur la k'a ɲɛsin AMIP bureau régionaux ma ka fara Bamako district kan. Olu minnu ka cɛsiri fanga bonyana kosɛbɛ u seko dama yirali la tɔn in kuntilenna baaraw ɲɛtaga la ka fara duwawudon caman kan. O de kɛra sigi in na kumaba ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni sigi in tɛmɛnen kɔ don n'a nataw la AMIP kɛlen don ka activité wɛrɛw bila sen kan minnu bɛna laɲɛnamaya kɔngɛrɛ in hukumu kɔnɔna la. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Bangoni Janginɛbugu kɔnɔna la. Jamiyatul Ansardin maaw olu ka sigiba ni o ye convention ye o baaraw kɛra ka bɛn bi sibiri sɔgɔmada ma novembre kalo tile 22 san 2025 u dagayɔrɔ la Bangoni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ o kɔnɔna de don. Sigi in yɛrɛ seriyalen tun don délégué nabaga caman fɛ ka bɔ Mali marabolow kɔnɔna na yaasa ka se ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ tɔn yɛrɛ ɲɛtaa sabatili hukumu kɔnɔna la. Sigi a seriyara Kadija Traoré a Numu Kone fɛ Sherifila Jabaramuso tɔgɔya la. Ka sangani Jamiyatul Ansardin Mali kɔnɔna olu ka kalo saba sigi n'anga ma ko convention nationale o ta ko fɔlɔ ɲinan san kɔnɔna u ye wele bila Mali coordination bɛɛ lajɛlen ma olu minnu bɔla iko kɔnɔkulu ni ngana ni convention ba in sereya a kɛla wagati ye u bolo walasa u bɛ se ka baara tɛmɛnu ka olu fɛsɛfɛsɛ ni ka tila ka jɛ ka baara kuraw boloda ɲɔgɔn fɛ o min bɛ tɔn ale ka siniɲɛsigi ko fɔ fɛn min ye bureau national ye olu ka kɔrɔfɔw kɔnɔ yɛlɛma kura min donna baaraw la n'o ye section yɛlɛma ni ka kɛ coordination ye fo ka taa se hakilina wɔrɔw ma u ye ɲɛfɔli kɛ olu kan kosɛbɛ. An bɛ lajɛrɛ mun na d'habitude y'a fɔ cogoya min na an bɛ ni sigi kɛ ni section de mais section an nana lajɛ section bɛ ka caya kosɛbɛ a nana fɔ section 100 ani kɔ la ka sɔrɔ an tun bɛ 47 de la o la nana ye k'a fɔ a bɛ ka taa cogo min na an sari bɛ ka yiriwa jamana kɔnɔ n'an taara ni nin rythme ye réunion yɛrɛ bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni o de kama an y'a lajɛ ka coordination régionale bila sen kan coordination régionale ale ye section hakɛ minnu bɛ région kelen kɔnɔ olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ bureau kelen donc o coordination anw ni olu de bɛ réunion kɛ o la olu fana bɛ taa ka kɔmasegin kɛ u ka section ye o la nin ye o sigiko fɔlɔ de ye. Ani coordination régionale ka sigi ni o siɲɛ fɔlɔ de voilà donc an b'o de kɛnɛ kan an ko nana ye k'a fɔ an ye nɔgɔya caman sɔrɔ baara la depuis ni an ye réunion ninnu daminɛ convention daminɛ an y'a ye k'a fɔ vraiment nin ni tɔw ma kɛ kelen. Baara caman bolodalen don an ta deni bolo bi ni an ta deni ta jɛkulu de don min ɲɛsinnen bɛ baaraw ma o ka jɛkulu kɔnɔna na baara caman bɛ yen o bɛ ka fɛn min boloda. Ola n'i y'a ta k'a lajɛ hali sini u bɛ ka conférence extraordinaire wɛrɛ boloda Ansardini yɛrɛ ka statut règlement na a bɛ yen k'a fɔ n'a y'a ka sariya sigi sen kan n'o y'a ka statut règlement ye ola pour ka se k'a yɛlɛma fo congrès walama conférence extraordinaire ola conférence sira fɛ sini conférence extraordinaire dɔ kan ka kɛ tuguni ka yɛlɛma dɔ don o sariya sen dɔw la ka sanga ni wale yɛrɛ kɛcogoya ye. Wele bilala maa minnu ma ni ka bɔ coordination régionale la kuma galamani tɛ ŋuni kɔ olu la olu y'u ka faamu an'u ka hakilinataw da kɛnɛ kan ni ka tila ka ɲɛfɔli kɛ u bɛna wuli ka jɔ mun kɛ nin convention in kɔfɛ walasa zamzamiw ale ka laɲini ye min ye Jamiyatul Ansardin ko la o bɛ se ka sabati. Coordination bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ka sigi fɔlɔ mawuludu kɔfɛ an b'o de la sabula ka da kan an y'a ye ni an farala ɲɔgɔn kan yan coordination kunda Mali yɛrɛ kɔnɔ nafaba b'a la sabula baara minnu ni an karamɔgɔ y'a jira an na n'a y'an bila baara min na n'o ye silamɛya dɛmɛli ye n'o ye jogo bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogoya min na ladiriya ni tilennenya bɛ se ka na cogoya min na bɛn bɛ se ka na cogoya min na bon inshallahu an y'an ka sigidaw bila coordination Mopti fo yan Bamako ka na pour o hakilila minnu bɛna cɛrin an fɛ ka bɔ an karamɔgɔ yɔrɔ an'an ka ɲɛmɔgɔso yɔrɔ ka se sigida bɛɛ ma inshallah. Baara bolodalen caman de bɛ ɲɛmɔgɔyasow bolo fɛn minnu ye tɔn yɛrɛ ɲɛtaga siraw ye fɛn minnu ye misirikow ye bon o misiriko yɛrɛ dogolen tɛ mɔgɔw la bon an bɛna nin sigiw de kɛ pour que o cinganko ani o musakako baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na bɛnw bɛ se ka na pour que an ka se ka ɲɛtaga sɔrɔ tɔn yɛrɛ kɔnɔ. N'an bɔra nin convention ka taa an ka mara la an bɛ taa baara min boloda kosɛbɛ o ye sensibilisation ye n'o ye kunnafoni di ye min bɛ se ka tɔndenw ni an jɛɲɔgɔn n'an sigiɲɔgɔn bɛɛ hakilila sigi donc maintenant jamana ye ti maa kelen ta ye jamana y'an bɛɛ de ta ye donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma
ka baara kɛ bonya ni karama kɔnɔna na ka tila an bolo di ɲɔgɔn ma ka an ka ɲɔgɔn kanu donc an ka faso ɲɛmɔgɔw dɛmɛ baara bɛ se ka taa basigi ni bonya ni karama kɔnɔ cogo min k'a fɔ jamana bɛ lahalaya cogo min na ani mara yɛrɛ kɛcogo musow bolo du kɔnɔna na ka na quartierw la ka na sigidaw la ka na jamana yɛrɛ la jamana tɛ taa ni musow ka cɛsiri tɛ ni muso ɲɛna du bɛ ɲɛ ni muso ɲɛna jamana bɛ ɲɛ bon an kɔni bi ala wele an bɛ ala barikada fana ala n'an karamɔgɔ cɛsiri fɛ muso ye faamuyaliba sɔrɔ lamɔ cogoya la diinɛ ye musow ta de k'a ta kunun la ka n'a bila bi la musow de jɔra ni diinɛ jɔra bon jamana yɛrɛ tɛ se ka taa ɲɛ ni musow ma ye a la quoi bon an bɛ musow fɔ an b'u wele k'a f'u ye k'u k'u cɛsiri hali bi fɛn foyi tɛ taa ni cɛsiri kɔ an b'o fɔ an musow ye k'u k'u cɛsiri hali bi fɛn min ye an ka wudu karamɔgɔw ye olu kɔni ka kɔrɔfɔw kɔnɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu na dɔ fara wulikajɔ ani cɛsiri kan walasa Muhamadul Mustafa ka taa sira kɔrɔlen n'o ye alisilamɛya cɛɲi ye o min ko bɛn kilenya ani basigi walasa faso bɛ se ka jɔ cogo min na k'olu na dɔ fara u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan walasa jamana in bɛ se ka kolosunga cogo min na nin convention in na anw jɔyɔrɔ ye laseliw ye ka diinɛ ɲɛfɔ ka mɔgɔya ɲɛfɔ mɔgɔw ye bi diinɛ b'an bolo cogo min na fɛn minnu b'a jɛ n'o belebeleba ye jogo ye ani sɛbɛya ye ka o ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka mɔgɔw kalan na k'u dege a la dɔɔni parce que ka mɔgɔ bɔ fɛn dɔ la ka na fɛn kura wɛrɛ la o tɛ fɛn nɔgɔ ye bon o baaraw de b'an bolo bakuruba la k'a fɔ an ka fasoden bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i hakili sigi an ka hakili to an yɛrɛ la parce que ni mɔgɔ y'i yɛrɛ dɔn ka ban i ka kɛta a bɛ ɲɛ i ka fɔta a bɛ ɲɛ i laban a bɛ ɲɛ k'i kana laban jɔrɔ i ka bi dilan ka ɲɛ sini bɛ ɲɛ ingénieur mun bɛ ka baara kɛ Mazari Sherif la ale misiri belebele kɔnɔna na olu fɛnɛ yela nin kɛnɛ kan walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ baaraw tagabolo kan ni ka tila ka na nin projet in sɛbɛnw jira nin convention in senfɛ a k'a dɔn k'a fɔ nin convention ba in kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye bureau national maw ani déléguéw bolo walasa u bɛ se ka jɛ ka hakilinaw falen cogo min na ni ka jɛ ka baara kuraw boloda ni ka siniɲɛsigi tɔn kɔnɔna na cogo min na kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi an bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na kan kuda Congo RDC jamana ale kan banbanci jɛkulu min bɛ ni o ye M23 ye n'u bɛ Congo RDC jamana kɔnɔna na u ni jamana ɲɛmaw olu bɛ hali bi kuma ɲɔgɔnyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ sira dɔw de kan ni o dɔw bɛ tali kɛ hadamadenya dɛmɛ walew lakanaku sabatili ani fana ni banbanci jɛkulu ninnu u ka maa minnu minɛnen don kasoladenw Congo RDC jamana fɛ olu bilali sira u bɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw de kan Sherifla Jabaramuso tɔgɔ la Musa Fɔnba ale bɛna walawalali kɛ kunnafoni tɔ la. Mamrulenjakulu M23 min dɛmɛ bɛ Rwanda jamana fɛ Congo Kinshasa jamana kɔrɔ yan b'a fɛ Ala Musa a y'a yira k'a fɔ sigikafɔ min bɛ senna ni Qatar jamana ɲɛmɔgɔw ka surunani dɔ ye u ni Congo Kinshasa fanga cɛ Qatar faba la Doha tɛmɛ bɛ kɛ ni u ye dɔgɔkun nataw hali n'o y'a sɔrɔ mugu mankan dali o tɛ ka bɔ a sira fɛ fan filaw cɛ kɛlɛ kɔnɔ. Benjamin Bonimpa ni ale Mamrulenjakulu M23 a nɔnabila ye Qatar dugubala Doha surunani dɔ kɛnɛ kan a y'a yira kunnafonidilaw la Nord Kivu faba la Goma Congo Kinshasa kɔrɔ yan b'a fɛ k'a fɔ a ka di u ye mankan ka ban u ni Congo Kinshasa fanga cɛ. Benjamin Bonimpa ye a jira k'a fɔ don nataw la da bɛna don sigikafɔ min na u ni ɲɔgɔn cɛ sinsin bɛna kɛ hadamadenya nasira dɛmɛw kan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna manga kɛra sababu ye ka maa minnu kɛ k'u sigiyɔrɔ bila kɔrɔ yan b'a fɛ olu bɛ se ka lasɔrɔ ni dɛmɛ ye cogo min o tɛmɛnen kɔ olu minnu ni fanga bɛ ɲɔgɔn na ni mugu manga kɛra dafɛn ye u cɛ ko bɛɛ bɛ na kiiri ko ta fa fɛ u laban bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ kiiri bina k'u ka wa ni danganiya min bɛ se ka sɔrɔ u fɛ o la k'a fɔ ni manga banna kiiri ti ɲɛsin u mɔ da bɛ se o mɔ o tɛmɛnen kɔ fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ la minɛnenw minnu kɛra kɛlɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka bɛɛ ka maa minɛnen bila cogo min ko da bɛna don o fɛnɛ nɔ. Benjamin Bonimpa y'a yira k'a fɔ kɛlɛ min filɛ nin ye senna tiɲɛ don a fɔra ko mugu mankan ka da nka sɔsɔn bɛ fan filaw bɛɛ fɛ ko ni wulikajɔ ma kɛ k'a ko kunbɛn a laban bɛ fiɲɛ don sigikafɔ la. Congo Kinshasa yan b'a fɛ fanga ka babu sentigi ni o ye Patrick Muyaya ye o y'a yira kunnafonidilaw la dɔgɔkun in kɔnɔ Congo faba la Kinshasa
k'a fɔ sibiri ɲɛkelen ka jan dɔri nɔngɔ ye o tigɛtɔ tɛ ka bɔ Kongo Kinshasa dugukolo la da yɛrɛ tɛ don o la yɛrɛ sigikafɔ in kɛnɛ kan Qatar duguba la Doha a y'a yira k'a fɔ a ka di Kongo fanga ye kɔrɔyanfa manga ka ban dɔgɔkun tɛmɛnen Kongo Kinshasa jamana ɲɛmɔgɔw u ka nɔnabila o ni Mamurulenjakolo M23 nɔnabila u ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na ɲɛbila bɛnkan sɛbɛn don Qatar jamana ɲɛmɔgɔw ka soronnani do sabula nka hali bi mugu o manga bɛ fan filaw cɛ jamana kɔrɔyanfa fɛ Kongo a bara ta tɛgɛnɔbila kun kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ fɛnɛ na juillet kalo tɛmɛnen Qatar duguba kelen na Doha ye nga Kongo Kinshasa fanga bɛ ka jira k'a fɔ Mamurulenjakolo M23 de bɛ ka mugu manga dali dɛsɛ ka sira sɔrɔ Mamurulenjakolo M23 min fɛnɛ dɛmɛ bɛ Rwanda jamana fɛ o fɛnɛ kɛmɛ ka Kongo Kinshasa fanga jaki ko de bɛ ka mugu manga dali bali ka sira sɔrɔ Ali bi kunafoniko nasiraw fɛ an bɛ bɔ Kongo RDC jamana la ka taa Libi jamana ale kɔnɔna na Tripoli ma ɲɛmaw olu kɔni ye baarakura dɔw bila sen kan min kɔnɔ kumaw a bɛna kɛ nafasɔrɔ sira ye ka ɲɛsin jamana ma o siratigɛ fɛ karamɔgɔ Musa Fɔnba Ali bi an bɛ to ale ka laseliw kɔnɔna na lajɛba dɔ senfɛ Libi faaba la Tripoli fanga bonda sabaw minnu bɛ fanga kelen fa fɛ n'o ye Tripoli fanga ye min dɛmɛ bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ n'a fanga bonda dɔ ye conseil présidentiel libyen ani gouvernement d'union nationale ka taa se Haut Conseil d'État mɔ alamusa tɛmɛnen u ka lajɛba in senfɛ u y'a lajɛ fanga bonda saba in bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɛmaayaso kelen bɔ cogo min o ɲɛmaayaso in de ka baara de bɛna bɛnsa Libi jamana a kunkan kuma fɔli mɔ alamusa Libi faaba la Tripoli fanga bonda kelen ye conseil présidentiel o ɲɛma Mohamed El Manfi ani fanga bonda filanan gouvernement d'union nationale la o ɲɛma Abdulhamid Beiba ni ale yɛrɛ de jateminɛ bɛ ka kɛ bi Tripoli fanga ɲɛma ye ka taa se fanga bonda sabanan ma ni o ye Haut Conseil d'État ye o ɲɛma Mohamed Takala u jɛra ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn in na k'a bi don fɛn min da fɛ o ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kan ka tigɛ Libi jamana kɔnɔ nin fanga bonda saba ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu o de b'o pereperela tigɛ k'a ka laɲini dɔ ye don nataw la Libi jamana bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka fanga bondaw bɛɛ don bɛrɛ kelen nɔ ɲɛmaayaso kura in fɛɛrɛw minnu kan ka kɛ sababu ye ka na ni bɛn ni basigi ye Libi jamana kɔnɔ a bɛna ɲɛsin o sɛbɛnni mɔ hakilinaw minnu kan ka taa Libi jamana kunga fanga bonda sabaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ jatigɛba de bɛna kɛ nin ɲɛmaayaso in ye politiki bina k'u kan sɔrɔsira yiriwali nasiraw fɛ ani lakanako nasiraw Libi jamana yɛrɛ ka yɛrɛya Libi jamana fanga ka boli Libi dugukolo fanda naani bɛɛ lajɛlen la politiki nasira fɛ sɔrɔsira yiriwali nasiraw a ka baara bɛ bɛn nin bɛɛ mɔ fanga bonda sabaw ɲɛmaw minnu jɛra k'u tɛgɛnɔ bila nin ɲɛmaayaso in sigili gafe la o y'a yira k'a fɔ a laɲini de ye farafarali min bɛ Libi jamana kɔnɔ Libi jamanadenw jɛ k'o dabila cogo ɲini ni ka Libi jamana basigi fanga bonda sabaw ye Libi jamana jɛkulu wele u kana fara u kan nin jɛkulu kura in kɔnɔ ka Libi jamana kɔrɔ don Libi jamana nafasɔrɔ siraw bɛ se ka lakana cogo min ni ka Libi jamanadenw bɔ Libi jamana nafasɔrɔ siraw numɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ Libi jamana a tilan bɛ fanga fila cɛ kabini Muammar Gaddafi fara setigi jamanaw fɛ Ameriki jamana ɲɛmaakɔrɔ Barack Obama ni Faransi jamana ɲɛmaakɔrɔ Nicolas Sarkozy ka wulikajɔ sababu la fanga kelen bɛ jamana kɔrɔyanfan fɛ san 2022 o daminɛw na a wasabulon ye ɲɛmaayaso sigi min ɲɛmaaya bɛ Usama Hamadi bolo Libi jamana kɔrɔyanfan Benghazi mara a ka se bi boli yenga ani Libi jamana woroduguyanfan dugubaw fanga kelen min bɛ Tripoli sa n'o lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ o ɲɛmaaya bɛ Abdulhamid Beiba bolo Libi jamana tilebiyanfan bɛ o ka bolo kan o ka se bi boli o kan nin fanga bonda saba ka dandigɛli Libi faaba Tripoli yanfan fɛ k'a fɔ ɲɛmaayaso kelen bɛ sigi u fɛ kɔrɔyanfan fangabulon kɛlen ka kuma mɛn n'o ye Benghazi yanfan ye Marshal Khalifa Haftar ale bɛ fa min fɛ Libi jamana kɔrɔyanfan wasabulon ma kala don ɲin na ka bɛn ni a ye maaw b'u yɛrɛ ɲininka sa yala Libi jamana kɔrɔyanfan wasabulon na Tripoli yanfan fangabulon sabaw ka wele jaabi kana fara u ka wa ɲininkali tɔ min bɛ yen o de fana b'an to an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase alisa karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ diɲɛ jamanaba muganw ni u ka jɛkulu bɛ wele ko G20 u ka baaraw n'u donna
Afrique du Sud dugu bala Johannesburg ka sabu kɛ Afrique du Sud jamana de bɛ ka a jɛkulu ka lajɛ bisimila. Dandigɛli senfɛ a jamana mɔgɔw nɔnablaw y'a jira k'a fɔ a ka kan mankan ka ban Ukraine, mankan ka ban Sudan, mankan ka ban Palestine, mankan ka ban Congo Kinshasa. Wa jamana mɔgɔw nɔnablaw bɛɛ lajɛlen jira ka dakuru ɲɛ in don bala hali n'o y'a sɔrɔ Ameriki jamana ɲɛmaaw kun ye a jira k'a fɔ a manga a ka don bala ka sabu kɛ lajɛ bɛ ka kɛ u kɔ. A ma ladɔnniya k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump kun y'a jira k'a fɔ a tɛna ye diɲɛ dankɔrɔba mɔgɔw ka jɛkulu ka lajɛ kɛnɛ ka Afrique du Sud dugu bala Johannesburg ka sabu kɛ ani Afrique du Sud jamana ɲɛmaa fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ n'o ye Cyril Ramaphosa ye. Fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Palestine kunga Afrique du Sud jamana bɛ ka Palestine ka denw lapasa fɔ Afrique du Sud jamana ye kiri kwa wuli ka kɛ Bani Israël jamana ɲɛmaa Benjamin Netanyahu ka diɲɛ seleke naani kiiribulonba Cour internationale de justice la o bɛn de Donald Trump mɔ. Jamana mɔgɔw ka nɔnabila Afrique du Sud dugu bala Johannesburg u ka dandigɛli la u y'a jira k'a fɔ a bɛ diyagoya u kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bɛnkan sɛbɛn a labatoba y'u ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ bɛɛ bɛ se ka na diɲɛ kɔnɔ cogo min diɲɛ jamanaba mɔgɔw ka jɛkulu ka lajɛ n'o ye G20 lajɛ ye a senfɛ u y'a jira fana k'a fɔ a ka kan diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya so n'o ye Conseil de sécurité ye jamana duuru minnu bɛ a kɔnɔ ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a minɛ olu de ka dabada mɔ Amérique, Angleterre, Faransi, Irisila, Chine, a da ka yɛlɛ farafina jamanaw ka don a kɔnɔ Asie gun fana Indi n'a ɲɔgɔnna jamanaw bɛ sɔrɔ fa min fɛ olu fana jamana dɔw ka don a kɔnɔ ani Amérique gun n'u ko ma ko Amérique latine, Mexique ni Argentine, Brésil ni Colombie, Bolivie ni Jamaïque, Costa Rica ni Équateur, Venezuela olu jamana dɔw ka se ka don fana. U ka dandigɛli la u y'a jira k'a fɔ a ka kan jɔyɔrɔba ka di farafina gun fana mɔ jɛ ka baaraw la diɲɛ kɔnɔ. U k'u ka laɲini dɔ fana ye fɛn min ye diɲɛ dɔnni kura bi n'o ye intelligence artificielle ye. Mansiw minnu bɛ ka kabakow lama bi mɔgɔw ma mago dilanli la diɲɛ kɔnɔ o ka don bala farafina ni ka farafina fana yiriwa. Jamanaba mɔgɔw ka jɛkulu ka lajɛ senfɛ u ko dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw minnu kɛn bɛ dilanlikɛlaw ye bi mansinko ta fan fɛ a ka kan a dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw ka lakana k'a sabu kɛ sini nguranko dulon bɛ o de la diɲɛ kɔnɔ. U y'a jira fana k'a fɔ farafinatɔnba Union africaine ye hakilina min da sanni feere ka jidi farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ zone de libre échange africaine o fana ka kɔrɔ du. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Afrique du Sud jamana ale min bɛ ka diɲɛ jamanaba mɔgɔw ka jɛkulu lajɛ bisimila G20 Johannesburg Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump kun ye wuli ka jɔ kɛ u nɔfɛ ko lajɛ min n'u don dɔ filɛ a bɛnka kana cari ka sabu kɛ Amérique jamana nɔnabila tɛ a kɛnɛ kan. Ni Amérique jamana ta kɛnɛ kan a tɛ se k'a jira k'a fɔ i jɛna ni dakuru ɲɛ ninnu ye o kuma na u kana jɛnsɛ nka Afrique du Sud jamana ani jamana wɛrɛw minnu kun bɛ yen u y'u murukurunda ko ye Amérique jamana kɔrɔ. Afrique du Sud kaw ka minisiri min ɲɛsin mɛ Afrique du Sud ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔw mɔ. O babu sentigi Crispin Firi ye a jira k'a fɔ Afrique du Sud jamana tɛ jamana bagabagata ye Amérique jamana fɛ a k'o dɔn. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ Donald Trump bankun ka ye lajɛ in kɛnɛ kan fɔɲɔgɔnkɔ de y'a sababuya ani Afrique du Sud jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa cɛ. Palestine jamana kunga Afrique du Sud jamana denw bɛ k'o min lapasa Bani Israël bolo. O tɛmɛnen kɔ Donald Trump ko Afrique du Sud jamana kɔnɔ maa wolojɛw minnu bɛ yen bawo farajɛ ni farafin de bɛ Afrique du Sud. Ko Afrique du Sud fanga min bɛ farafinw bolo kabini Nelson Mandela bɔra fanga na fo ka na bila bi la ko o farajɛw tɔɲɔgɔn bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ. Ugandakaw ka jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni a ka laseli la a y'a jira k'a fɔ a ka kan u bɛ farafina kɔnɔ min na n'o ye farafina kɔrɔyanfan ye u ka jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamanaba kelen ye n'o ye Fédération Est Africaine ye. Ko bawo i ɲɛ bɛ ko dɔ natɔ la min ye Libi jamana sɔrɔ o kana farafina kɔrɔyanfan jamana dɔ sɔrɔ. Uganda jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni a ko ni farafina kɔrɔyanfan jamanaw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jamanaba kelen ye fédération a n'a kɛ sababu ye u ka kɛlɛboloba bɔ min ɲɔgɔn di ye ka faratimakow ɲɛsigi minnu bɛ se ka kɔrɔyanfan sɔrɔ tuma bɛɛ. Yoweri Museveni ko mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ don min na Libi bɛ da don setigi jamanaw fɛ n'a ɲɛkun tun bɛ Amérique jamana ɲɛmaakɔrɔ Barack Obama bolo
ani Faransi jamana ɲɛma kɔrɔ Nicolas Sarkozy ko bɛɛ y'i sigi ka Libi jamana lajɛ ko kumana kwa ka kan farafina kɔrɔ yanfa u bɛ kɔnɔ min na farafina u ka fara ɲɔgɔn kan don tɛmɛnenw na Uganda jamana ɲɛma Yoweri Museveni a kun ye laseli dɔ kɛ ko ɲɛjugu ɲɛɲuman a ka kan Uganda jamana ka kuwajida lasɔrɔ jamanaw minnu b'a ni kuwajida yanfa cɛ olu caman ɲuguna kuma na yala mun de bɛ Uganda jamana ɲɛma Yoweri Museveni kɔnɔ o kuma bingetɔ dɔ anw dɔw kan anw minnu b'a ni kuwaji cɛ jangwa bɛ se ka kuwajida lasɔrɔ wa nin sen Yoweri Museveni ka laseli la a ye yɛlɛma don kɔrɔ fɔrɔ a ko n'i y'a ye ko Uganda jamana ani kuwajida yanfa sɔrɔli ka kan jɛɲɔɲɛw bɛ se ka ye ani kuwajida yanfa jamanaw cɛ minnu ka surun a la ka se ka baara nɔgɔya Uganda jamana bolo k'i ta fɔ kun y'o ye a ma ladɔnniya k'a fɔ Uganda jamana ɲɛma Yoweri Museveni ka nin danigɛlen a kɛra ka bɛn ni Kenya jamana ɲɛma o ka kɔrɔsigi dɔ ka nali ye Uganda jamana kɔnɔ min bɛ wele ko Musalia Mudavadi a ma ladɔnniya k'a fɔ farafina kɔrɔ yanfa jamanaw jamana 8 de don Burundi bɛɛ la Congo Kinshasa bɛɛ la hali n'o y'a sɔrɔ Congo Kinshasa bɛ farafina camancɛ yanfa tɔ fɛnɛ kɔnɔ a sigicogo kama a bɛ se ka don kɔrɔ yanfa jɛkulu la Kenya bɛɛ la Rwanda jamana bɛɛ la Somali bɛɛ la Sudan du Sud jamana kurani bɛɛ la manga bɛ o min kɔnɔ ani Tanzanie ani Uganda yɛrɛ Venezuela jamana ɲɛma Nicolas Maduro kɛmɛ k'a ka lakana kɔrɔ don ka sanga ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka bagabagaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bagabaga min don ani ɲɛsigi ka kan ka sabu kɛ Donald Trump ka kɛlɛcɛw bɛ kwaji yanfa fɛ kwaji yanfa min ka suru Venezuela la kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ kunnafoni diso Financial Times la a ko a ye min sɔrɔ ka bɔ Nicolas Maduro masurunamaw yɔrɔ Venezuela a ka kunnafoni sɔrɔlenw na a y'a yira k'a fɔ Nicolas Maduro dɔgɔkun laban ninnu na a ka yeli jɔyara Venezuela jamana kɔnɔ ɲɛfɔli ma kɛ maa ye a kan fɛnɛ furuba cakɛla ɲɛmaabaw minnu kun ye jamana ɲɛmaa dafɛ a ka muɲukumanyakaw la ani surasi ɲɛmaabaw minnu kun ye a dafɛ a ka muɲukumanyakaw la jamana kɔnɔ olu tɛ ka ye a dafɛ bilen n'a kɛra ye fɛn ye don min nka maa sɔ minnu y'a jira k'a fɔ o dabɔkun de ye u kana kɛ farati ye jamana ɲɛmaa n'a ka minisiriw mɔ ni Ameriki jamana kɛra donfɛn ye Venezuela jamana ɲɛmaaw ɲinɛmɔ k'u kɛra kojugu kɛ fɛn ye olu surasi ɲɛmaaw la olu kana kɛ farati ye jamana ɲɛmaa ni a ka minisiriw mɔ wale kelen surasi ɲɛmaa minnu fɛnɛ bɛ yen ni danayaba tɛ u kan Venezuela fanga fɛ n'u ni Donald Trump kɛmɛ ka ye dɔ don Venezuela jamana kɔ kan sa bɛ sira faaba bɛ sira ko Nicolas Maduro ta kɛmɛ o de y'a to surasi ɲɛmaa ninnu tɛ ka ye a dafɛ a ka muɲukumanyakaw la Financial Times kunnafoni disira ye a jira k'a fɔ Nicolas Maduro a yɛrɛbakun ka lakana kɔrɔ bi a kɛmɛ ka wele bila Cuba jamanadenw de mɔ bawo bi a sigan bɛ Venezuela surasi ɲɛmaaw ka danaya kɔrɔ jango ka sanga ni nin kuma ye Venezuela gwɛlɛyaba bɛ a kɔnɔ sɔrɔ nasira fɛ dɔ kana nin dɛ ka namu minɛ Ameriki fanga ye ni ka kojugu kɛ jamana ɲɛmaa la ko Nicolas Maduro bɛ o bina k'u de ka bi maa min yɛrɛ bɛ deli k'a ye a ka labɛnw kɛtɔ o ye kunnafoni di gafe dɔrɔn kunnafoni di gafe min bɛ wele ko Jose Garcia ko Nicolas Maduro jamana ɲɛmaa ka bi labɛn a bɛ tali kɛ maa segalen ka labɛn kɛcogo de la bibi in na Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro n'a ma ɲɛ k'a fɔ a b'a dɔn k'a fɔ Donald Trump ka manda fɔlɔ a ma kɔlɔnkɔlɔ ɲangin da kan nin sen a nakan man di n'a ka manda fɔlɔ kun ye ɲangi ye a n'an b'a ka kɛlɛkɛ kurunbaw fɛnsɛ kwaji yanfa fɛ ka surunya Venezuela la wa Nicolas Maduro bolo tamasiyɛn don k'ale ka fanga dafiri bibi in na Venezuela kwaji yanfanw fɛ Donald Trump kɛmɛ ka Ameriki kɛlɛkɛ kurunba navire 8 de bila yen kɛlɛkɛ kurun minnu b'u tunu jirɔ ni ka taa poyi n'o ye sous-marin a mugujugulama sous-marin nucléaire o kelen fɛnɛ bɛrɔ Ameriki jamana kɛlɛcɛ 16 de bɛ o kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ ye Faransi jamana kanbɛ ko a bɛna kɛlɛkɛ pankuru Rafale minnu feere Ukraine jamana mɔ denkɛ mɛ ɲɔgɔn na kɛlɛkɛ pankuru dɛ minnu jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya Ukraine ni kɛlɛ lɔ k'a sabu kɛ kɛlɛkɛ pankuru minnu don u labaarali ɲɛ ka misɛn kojugu wa u mago bɛ kɛnɛ lalalenw na u bɛ se ka jigi kɛnɛw minnu ka
o dun gɛnɛ labɛn ne ma bɔli kɛ Ukraine jamana kɔnɔ kɔrɔfɔ mɛnna irisila kunnafonidi sira tasi fɛ ka bɔ kɛlɛkɛbangurungu a ɲɛdɔmangana dɔ de yɔrɔ min bɛ wele ko Cyril de Lattre a ko Faransi jamana ka kɛlɛkɛbanguru Rafale u ma labɛn Ukraine jamana kɛlɛ kama u labarali ɲɛ ka misɛn wa kuma bɛɛ n'u ye munumununsalo ko kelen kɛ fɔ u ladilabaaw ka na u dafɛ ni ka labɛn wɛrɛ kɛ u rɔ yan'u ka munumununsalo wɛrɛ kɛ Cyril de Lattre ye a jira k'a fɔ u tɛmɛnen kɔ kɛlɛkɛbanguru Rafale ninnu lɛrɛ o lɛrɛ u musaka tɛ kɔlɔkɔlɔ ye euro wari dalasi ba muga lɛrɛ kelen o de bi don u dafɛ u kan ka bɛn shefa wari miliyɔn 17 kunkan fɛn mɔ lɛrɛ o lɛrɛ a ko n'o fɛnɛ tɛmɛna ka bɔ yen Suède kɛlɛkɛbanguru Gripen ani Rusila jamana kɛlɛkɛbanguru MiG ani Sukhoi danfaraba de bɛ olu ni Faransi kɛlɛkɛbanguru Rafale cɛ hali wulili la Suède kɛlɛkɛbanguru Gripen ani Rusila kɛlɛkɛbanguru MiG ni Sukhoi u bɛ se ka boli ka wuli kɛnɛ ka min ma dilan ka kɛ gidɔrɔn ye ko kuma ni kɛlɛkɛbanguru ninnu kɛra donfɛn ye Ukraine jamana kɛlɛ lɔ ko jɔyɔrɔ tɛna ye la kɛlɛkɛbanguru ko ɲɛdɔmangana ye hali bi Cyril de Lattre a ko tɛmɛnen kɔ kɛlɛkɛbanguru dilan yɔrɔ min bɛ ka Rafale ninnu dilan Faransi n'o ye Dassault Aviation ye a t'a fɛ ka tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ k'a fɔ ko an kun bɛ ka kɛlɛkɛbanguru in mankutu cogo min ja tɛ ten a dun feereli ma dabɔ ka ɲɛ panguru dilan yɔrɔ t'a fɛ ka don farati dafɛ a ko kɔrɔmasuru ye mun ye kɛlɛkɛbanguru Rafale ka bɔ Faransi a dɔ ka lajigi kɛlɛ kɔnɔ Ukraine kɛlɛ lɔ Dassault Avion panguru dilan cakɛda a bɛ kɛ magosa y'a mɔ ko maa kana ɲinɛ k'a fɔ Inde jamana min kun y'a dɔ san Faransi jamana bolo o ni Pakistan ka kɛlɛ min kɛra kɔsa in na a dɔw lajiginna Dassault Aviation kɛlɛkɛbanguru dilan cakɛda Faransi a ka wele a ka sɔn ka don nin dɔgɔcɛn in dafɛ k'a fɔ a ka kɛlɛkɛbanguru dilanlen ka taa Ukraine jamana kɛlɛ lɔ ni ne fana bɛ bi kunnafoni ko ale datugu an sera ka minnu fara ɲɔgɔn fɛ kunnafoni so ɲɛmaya so ka yamaruya kɔnɔ ka se ka o ta k'u da aw tulo kan an bɛ segin ko kura ka aw fo aw minnu kun sigilen don jabaraniw kɔrɔ k'aw barikada k'a fɔ ni ala ma basi kɛ n'a ye don wɛrɛ yira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen ka kunnafoniya wɛrɛ olu kɛnɛ kan nin waati kelen ninnu na yan'olu cɛ aw k'an bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma